Kabi kunu tile, gesedalaw tun bɛ kɔɔri bayɛlɛmalen de dilan ka kɛ dalifini ye. N'an ka maakɔrɔw tun b'a kala ka don ani k'a kɛ masiri wɛrɛ fɛnw la. Nka a bɛ waati jan bɔ, ɲinɛ kɛra o dalifini ninnu kɔ, ka sabu kɛ fini wɛrɛw donni ye Mali jamana kɔnɔna la, n'a ye gɛlɛyaba lase gesedalaw ma. Gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban, sabula dalifini sanni dɔgɔyara, gari tɛ se ka san k'a da usine datuguni kan. Gese ye fɛn min ye, an ka danbe fɛn de don, an ka danbe de don. Ni gese kun tɛ yen, fini kun tɛ yen yɛrɛ. Donc fini tɛ yen, ni fini tɛ yen, y'a dɔn an tɛ sutura cogo di? Ɔ, gese y'an danbe yɛrɛ de. Fɔlɔ la, gese na, an b'a dan, an bɛ fɛn nafaba sɔrɔ a la. Mais sisan, a nafa ka dɔgɔ quoi, a ka gɛlɛn dɔgɔ, mɔgɔ wɛrɛ t'a san tuguni quoi, a sanni ka a ka dɔgɔ quoi. I bɛ baara la, a tɛ ka san, i b'a bila. Dalifini bɛ kɛ fɛn caman de ye, i n'a fɔ sokɔnɔna masirilanw, bololanɛgɛw, tulolanɛgɛw, kɛrɛlanpalanw, kunkɔrɔdonnafiniw, o n'a ɲɔgɔnna camanw. Fatumata Sumaworo, finikalala denmisɛn don, ale ka fɔ la: Komi a bɛ ka tunu, nin y'a san 4, ne ye objectif min ta ka dalifini k'a don an ka fini bɛ kɛ fɛn o fɛn na, fini de touche bɛ kɛ fɛn o fɛn na, dalifini, ne ka objectif ye k'a touche k'o la pour que k'an ka farafinya la sinsin. Alhamdulilayi, mɔgɔ caman bɛ na artiste kunda. N bɛ se ka Amadou ni Mariam citer, n bɛ se ka Siya Yatabare citer, Idrissa Sumaworo, Ramses Damarifa, Tonti FC, a ka ca. Mali seko n'a dɔnko tigilamɔgɔ caman de dunfini ye dalifini ye, i n'a fɔ Fatumata Kulibali, n'an b'a fɔ a ma ko FC. Mali dalifini, Burkina dalifini, Côte d'Ivoire o, Laginɛ o, Afrique do, o finiw donni o diyara ne ye. Mun na? Parce que yɛrɛdɔn de ka di ne ye. Ne wolola yɛrɛdɔn de kɔnɔ. Ne parents ko diɲɛnatigɛ la, n'i y'i yɛrɛ dɔn, i bɛ k'i yɛrɛ fɛnw fɛ, i bɛ k'i yɛrɛ i yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ, i y'a mɛn, walitaw fɛnɛ bɛ diya i ye. Donc o de kama ne bɛ an ka dalifiniw don k'a yira mɔgɔw la an ka kan an yɛrɛ ka fɛn dilanlenw fɛ, bari n'an kɛra olu fɛ, an bɛ valeur don a la. Kɔlɔsilikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ gesedala caman de mago bɛ kalan na ani dɛmɛ la. Farafinw nɔ, u ka na an ka laadafiniw ta. N'u y'a ta, a bɛ an bɛɛ nafa, a bɛ farafin bɛɛ nafa. An ka laada kɔrɔ ninnu, n'u y'a ta dɔrɔn, a bɛ an bɛɛ nafa. Mɔgɔ kelen ta tɛ, an bɛɛ de ta de don, faso ta de don. N'i ye faso ta ta, a bɛ faso de nafa. Walasa Mali dalifini ka don ba la, fo jamana ɲɛmɔgɔw ka misaliya di, i n'a fɔ an dafɛ jamanaw b'a kɛ cogo min na. Abiba Ɲɛntaw Tarawele, Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamakɔ.